angata yirimajo bakoroba bugo mumbe sebenigala ko kabako fadunuya fa faranga ba subhanallah ni misiri walilaye karamo da batgora u joni kele ni kera sababu ni ka bona nina Allahu akbar sebenigala ko da batgora ni ye kalo kele mugani kele laje no ku ye kunu tarata ye so ngoda jona noje fajiri seli wati akoni misiri walila karamo da batgora ba ye kafo ale yara dagale me misiri kono mo da batgora min koni ye islamo ku wele kana fajiri la ibaye kafo min ye kele felaw ye wati bela jele kono abaka bara la sebenigala ko ako ni ya laje adomena ka bara ye sabo abashi don ko ni ye misiri wala yere la ya to ko Musa Sangare ashibe sambina nina sebenigala ko ako afurle me demba fe ako min ye misiri kono na ye kamo da batukura ale de koni bitwa jiga tasalon kono min ye islamo munu be ni seliji tula nu nana misiri kono be seliji ta ne ka soro ka do misiri kono sebenigala ko ako dondo mado koni be kamo da batukura ba ye kafo dala sama sama ni kara no tigi che sebenigala ko no koni etoko tombe berela sebenigala yira kafo minye ni misiri wolelay no ye Musa Sangare ye ale koni ya yira kafo adon minye ni tigi na jamu ye keta ye ka yira kafo min koni tasalon ye ikana ejila klonga ke sabu abeko mi mako fole na ye seljita damne asigile me yorom na ba bala suma pucha e ba foko kurunga bolaka sebenigala ko minyo blaser ndo la dedika mbora Musa da kono wode gara bashi sebenigala ko mako fole no ye keta ye a domeni femu ye o de epilepsy no ye krigri machine sebenigala yira kafo kuba doni minye krigri machine de bala o kuma minye islamo ye uta doni bana wara ye sabu bolo ni ye farda duru la je kile kono karamo da bat ko abina bela jele sele misiri la uta doni kungolo wuli sebenigala ko minye ikana fam bela jele ke jiye anake no de mabbe ma ko fole mo no ye keta ye o kuma kunu so moda juna aflane ka bere kuru dota minye Musa kama la ilaha illallah Musa kele ka tasalon fa ka misiri wole ko folo ke karamo da batukura aye Musa nyori ka nyori seliji ta yoro yere la de nin ka singa ta Musa sigelen soro ka kun toyi kasinga yarati o do fajiri fi sali bakoro babula fajiri kuna la kunu abi kuna ya sebenigala ko minyo Musa ka da bashi kana la bashi be bo to na be bonte bere ko na bachi to na be chi fuka kule nyonyo fuka seme susu sms seri ka kemba oka sebenigala ko minyo islamo munu to me misiri ko na wati uli ye kunga meni ko ina ulu sina ka gringa wuli u tarasoro la ki ka la bolo ko ko gushigane do u tarasoro ne manifi era gushigane min ko ni ye usina ka buguna tika donte u ko kita ni ye de ye akoni mami grana mi fara Musa ka sisan ulu kotrama bo minye mafla ye karamo da batko ulu ko ne jagala frata kelen ko ne gabakuru ta kama amanya min ko ya maîtriser sebenigala ko nin ka siri koli ka bla 13e arrondissement police mawnye nin ka soro kulu wele do yere ko akana ni di police ma ko ye aye ga misiri wele la fatro mina ayira ka ko nyona ye minya klimatiki do be ko akana kete mali ye sharia jamana ye do ko ne ayira ka fo ni police na utara na ye on te fait ka yanga ki ngona ble on te fait ka me ka bora kenema o kuma sharia ka bola kan aye ma fali mu ke min anyona were ka daka sebenigala ko min ko ne police u ya la me furutututu ni kata na ye fato fura ka rola ya Allah jambo lu be se ka laje min fora so mo fe ni tiendo sebenigala ko min ye so mo ye ulu ko ni dalamene kan ye femu ye karamo da bat ko min ko ni akili tien bana de bala ga misiri ma ko ngalu fi ulu ta dono ye ka fo ka ye ma fa de ko bana ko datu ni akili tien bana ye abada ko sharaba ka baraka Allah